filɛ nin siraba min n'an b'a wele ko route touristique Bajangara ni Bankas cɛ. Yan nɔ taa ni ka segin gɛlɛyaw kama taamakɛlaw bɛ wajibiya ka dɔ kɛ sen na ka sabu kɛ kulu yɛlɛ ka jigin gɛlɛyaw ye. Salimata Dumbo nin y'ale sen fɔlɔ ye ka yɛlɛ kulu in kan b'a ɲɛfɔ an ye kama sɔrɔ a nɛnɛkuni degulen don. N bɔra Yagɛm ka taa Bamakɔ. A kɔni ka gɛlɛn ne bolo. Ne t'a dɔn mɔgɔ tɔw ta. Kabini paru ni sɔngɔ bi a pɔn kɔni cira maaw bɛ ka nin siraba in de matarafa ni dɔw yɛrɛ k'a ma ko route serpente walasa u bɛ se ka taa ni ka segin sɔrɔ cogo min na nka a kɔni bɛ ka kɛ gɛlɛya bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ. Mobilitigi caman nin waati in na olu ka mobiliw kɔni bɛ ka sira bila ne ka taa kuluw minɛ. Kunu alamisa wula fɛ Bɔkari Tanapo o y'a misali dɔ ye bawo ale ka mobili ma se ka tɛmɛ a taara bin nin kulu in na. An kɔni banga sira kɔni tiɲɛ na a y'an se an dan kɔni ma sisan kɔni parce que an bɛ ka gɛlɛya min y'a la a tɛ se ka fɔ ka ban. Aw yɛrɛ ka mobili nɛgɛ dɔrɔn an nana mobilibɔw jɔlen sɔrɔ yan nɔ an ye tunnali kɛ tan an nana sɔrɔ solution tɛ yen nɔ an ma mobili y'a kɛra cogo min na mɔgɔ dɔw banna bɛɛ an ka parantikɛ kɔni sen karila fo yɔrɔ fila sisan o y'ale ta ka taa n'a ye Seware hôpital ba la. Wa o ta bɛɛ lakanabaliya kɔni ɲɔɲɛnen don kosɛbɛ nin siraba bilen in kan ka sabu kɛ kulu marifatigi minnu lakodɔnnen tɛ olu bɛ ka dugumamugu pɛrɛnta bila siraba in kan. Y'a ye jigiba ye donso ye jɔnbɔlɔ a bɛ dɔɔni f'an ye o kow la. Sira in daminɛna fo ka se sisan ma miniti 3 parce que sira dɔn RN15 sotilen u nana ni route serpente fɛ donc a daminɛna dɔgɔkun kelen tile 4nan don minnu dɔ donna Banyara ani Jɔnbɔlɔ cɛ donc o exposé an y'a ɲɛfɔ sɔrɔsiw ye sɔrɔsiw nana u ye yɔrɔ minnu labɔ o don kelen na jigibonbo dɔ taara dynamite o fana a kɛra o don jigibonbo ani Anakanda cɛ Ɔgɔsɔgu sira fara in na minute kelen kun donna bɛn dɔ de yɛlɛla donc ala y'a kɛ mɔgɔ ni ma to a la. Kabini nin wale in kɔni kɛra Bajangara marakafo ɲɛmɔgɔ n'o ye Sidi Mohamed El Bishiri ale fana ye fɛɛrɛw sigi sen kan mun b'a to a bɛ se ka taa i ɲɛ dan pɔn tiɲɛni kan fɛɛrɛw ka sigi pɔn in ka dilan. A kɔni kɛra gɛlɛyaw kɔnɔ i n'a fɔ aw tulo bɛ mugu cikan na cogo min na Mali finitigilakaw ani jaliwalew ni ɲɔgɔn cɛ. Gouverneur kɔni ka fɔ la hali ni gɛlɛyaw bɛ yen fɛɛrɛw na sigi siraba in ka se ka dilan basigi o bɛ se ka na cogo min na. Hali n'a y'a sɔrɔ jaliwalew kɔni bɛ ka kɛ sira in kan minnu bɛ ka bila o bɛɛ n'a ta siraba in ye sira matarafalen ye bɛɛ lajɛlen kɔni bɔn b'a la. Se wɛrɛ kɔni t'an ye nka an n'an cɛsiri fo ka nin jaliwale in kɛlɛ k'a ban. Waati min na kɔni basigi kun bɛ i ka dɔn k'a fɔ fonɛnɛ waati dunanw kun bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na ka se ka na tɛmɛ nin siraba in fɛ ni route touristique ye ka se ka dɔgɔnɔ jamana seko ni dɔnko ka o dɔn k'o faamu nka bi nin siraba kelen de kɔni kɛn bɛ sababu ye walasa Bajangara ni Bankas fo Koro olu bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ taa ni ka segin nasiraw fɛ bawo paru o tɛ taa bilen Tijani Wederawogo ka bɔ Kani Kulu kan Voya Bambara tɔgɔ la.